Tiens nous. Wallahi. Je veux des bonheurs. La reine a un gâteau de surprise. Eh Allah. On a daka jelimuso ni million. Jelimuso ni sanoublé. Jelimuso ni mbife. Nyafo nyaso yembele njana bia. Eh nyafo. Ama beima. Nyafo. Nyafo kute. Belenjana tiki melisa. Dalila. Odo de. Yare. Ema tamamia. Jelimuso ni tiki kantiki. Mamu. Base woko yatede yangare ninye jali muso den sarama mesrama nani kumati ni nagare nimbeda falembeya bari bibi ala nagare kadonye tiero ala miso na shinya ni kene yani na wonyumana amina jali muso kemede jali kemede woyo Mumu kuyate de sane. Ama kuyate de jali amisago de jali muso bembolo. Wallahi asale jali muso dafale. Jali muso minna kalana ni milionu chama dali kuyate de. Jaga dali kuyate de jali mumila yagare. Oroz de jali. Ako kandi ngamo de maramu bae. Tiendo. Orozi de jali abusi sorade. Odo. Nikuma tengalo ne jali muso dafale. Oyeche. Maka anniversaire folo ke domina. Mamu. Adiara ni doko ko nyaga sigire nyemo ko ya nyagare jali. Ala. Ayi kanu. Wallahi. Bantamba jali ko atebo. Amo bode. Medali ma kokoma ni bantamba nyani kamasiga. Mamu. Jotalu na funa talula ngaranya talula. Shirifu marake jali mununa jali la shirifu yo ko ate. Jeli muso miba, birasali kuntagala jama. Ankala ni mana mukara mesra kumeni nangu mechama chelala. Namu jeli tulabila lagari. Ami jara mode. Nama jeli nama, ami jara mabare njoye kalenye. Awa tungara mode. Jeli yalla. Jeli muso wele ikada mamu. Tiado. Mugobora femina ibe koye. Tiado. Akundere diara bala. Tiado. Unihera bade woni ya chama bena okara yagara ni penesi onga vi konoza okera de mamu te galoe kwade akuma te galoe ayo te galoe mamu yagara ma wala domina milio machaya awo yagara ma wala domina election machaya ala penesi ma wala domina dawla ma wala to ma wala oye chiede bebe boneru wallahi ne buranga fleur Chini, anniversaire. Ala. Sanyo ke manga seli nyomolo. Ala. Herani bare ni kene ala sanyo ke me akafete yesa. Akafete de mamu. Akafete shitigi ya ni kene ala. Nana laidu dafa. Anniversaire. Wallahi. Taula fune taula. Ala. Garange taula mabataula. Jali ma kuyate ko kolari jali binaru. Okige kuyate. La. Ah. Gaku bedi. Marakau bodi. Joyeux anniversaire, Yakari. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Yakari. Happy birthday to you. Apa? Di sana. Kontara bolu chamanchawanye. Apoye kasesigi kontara lutemenala. Atemela de mamu. Maria munde ya fodakari. Oye, mambadi. Mamu wolonia. Tienu. Mamu wolola yagare yo jeni muso bimulu. Sedi bapula abdale me Dakar. Woyo yagare bora jeni na kara jeni lu yo konkonko. Oye chien mamu. Alina be
sunɔgɔlen la yagare mana mankan mɛn a bɛ pan ne mamu a bɛ pan de mɛlɛkɛni ne don diɲɛ kɔnɔ ni mana yɛrɛ la k'a ka kanu tɛ f'u ye a ka kɔrɔbaya ni kanu ɲɛ dusukun na ka kɔrɔbaya ni kanu ɲɛ nin kun na k'a kɛra Ala ni min fɛ ko mana bi la Ala ni dunya ka ban o ye tiɲɛ ye a ka anniversaire fɔlɔ bɛ kɛ don min na mamu million dira Lagare ma nin du kelen kɔnɔ a kɛra Nadiya kan wallahi ni nin wari min bɔra o kɛra Ala ɲɛna Basego Kuyate de Jalimuso dafale ko bi fana kadi n'o do ye Lagare ɲatu de jeli bɛ n bolo Ala ni denmuso wolo di ala mɔgɔ de b'a fɔ ne ka Yagare ina wolo san o san a kun tɛ ka ne la awa solo mamu ko ina mɔgɔ maga ɲala kɛlɛ yi ma bɛɛ man kan Yagare ko di so kiri bane o ma yɔrɔ caman kɛ de Ala Kuyate Jali namu bɛ jeli de ma jeli muso min bɛ kɛ sagadumu jeli ye Ala bolo bɛ sanfɛ bɛ jeli de ma jeli muso min bɛ kɛ jeli muso lankolon ye I bolo kɔrɔta bɛ jeli de ma Kuyate Jali Ala a dun kɛra di a dun fɔra di jɔnni bagari la ayi den dɔw bɛ yen n'i y'o denw wolo